Mali sariya sunba faleni kalatɔw bolodara k'a bila juin kalo tile 18 nata la. O la furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ malidenw ye bɛɛ ka bɔ ka taa kala ta sariya sunba kura bolodalen walasa ka jamana bɔ jɔnya juru la. Jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta tɔgɔ la. CNT ɲɛmɔgɔba Colonel Malik Diaw ye ni dantigɛli kɛ. Coordination Djiwi ka jamalajɛ kɛnɛ kan 26 mars la. Excellence, Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, Monsieur le mandataire pour le oui, Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement, honorables membres du Conseil national de transition, Mesdames, Messieurs les représentants des institutions de la République, Monsieur le gouverneur du district de Bamako, Monsieur le maire de la commune 6 du district de Bamako, Mesdames, Messieurs les représentants de l'administration publique, honorables autorités et légitimités traditionnelles, Mesdames, Messieurs les représentants des leaders religieux, Mesdames, Messieurs les membres de la coordination des partis et mouvements de partis politiques pour le oui, Mesdames, Messieurs les membres de la coordination des organisations de la société civile pour le oui, Mesdames, Messieurs les représentants des forces vives de la nation, Mesdames, Messieurs les représentants de la presse, Mesdames, Messieurs les artistes et hommes de culture, distingués invités, Mesdames et Messieurs, permettez-moi d'abord, au nom du président de la transition, chef de l'État, son Excellence le colonel Assimi Goïta, de vous dire Anioula. Konga Aufoko Anioula. Aujourd'hui, nous sommes très heureux et fiers d'être réunis dans le cadre de la campagne pour le oui au référendum constitutionnel du 8 juin prochain. Comme vous le savez, le processus constitutionnel que nous nous apprêtons à finaliser ce 18 juin n'est autre que la concrétisation d'une volonté populaire de refondation de notre chère patrie, le Mali. Comment faire un Mali ko kele kama damnebi ko doya ke depuis kunu mais olu alama bira olula olu be tienso ko ande be anno ko ngani nana ko nga aw fofolo ko parce que mo chama be ou ya essayer ka kuma langolo bla wala saka adusu kun la siran akana se ka bo bigana ko donc ne nana ayne wele ko nga o foli ke aye ko parce que ou ya dabo min kama ko ote ko ade ya faena ko chebakoro ko ni sirana ki garsige be dogoya ko ako maliko la ko ka afo awere. Ainsi, le brave peuple malien, fier de sa souveraineté retrouvée, fort de son héritage ancestral et de ses riches valeurs socio-culturelles et particulièrement soucieux de son devenir, a donc décidé souverainement d'aller à une 4e république, cela à travers l'élaboration d'une nouvelle constitution. Oui, parce que depuis Niko Ndamdena en Aklibala, Malidon de Frala Nyogonkan, concertation, Koke, Kanyogon, Kunafunia, Kakuma Nyogonya Oke, Kahaklina do di Nyogoma, Okera, transition d'Amnela, au COFE, Assise nationale de refondation, Ko Takabolo Mingbega ke Malien be Benama ko Amay, Kante Siran Kofo, Ante Yiga Kofo, donc Takabolo Croix de fin, Ko Lu Ira Ana, Kangataka Ofe. Donc, ko Malien Beko, ko namba don, kante se, ko angana wuli, ko andu wuli la, ko wakona la sonama kambe taka, ko jara mugoye, omaja mugoye, ko amboke. C'est pourquoi, à son tour, le président de la transition, chef de l'État, son Excellence le colonel Assimi Goïta, a décidé, en toute responsabilité, de porter ce projet de constitution pour le Mali. Il est important de rappeler que pour son élaboration, le président de la transition a exigé un processus participatif incluant toutes les composantes de la nation malienne, ce qui fut respecté à la lettre. L'opinion publique en est largement témoin. Alhamdulillah, ame ala fogala bargada projet de constitution miflene
n'an bɛ taga voter ni Ala sɔnna ma le 18 maliden bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka a baara kɛ ka hakilinaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wa a bɛnna maliden bɛɛ de ma mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka o baara kɛ. Vous comprendrez aisément que c'est le résultat final de cette démarche qui sera soumis à l'approbation populaire le 18 juin prochain. Donc ni Ala sɔnna ma baara gɛlɛmama yɔrɔ kɛra mais a belebeleba o de bɛ kɛ le 18 parce que le 18 mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen bɛ yen nɔ e de b'i ka baara kɛ wa o baara in filɛ nin ye o de b'a to jugu bɛ tɔɔrɔ ka taga fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni e m'i ka jɛman ta oui k'a bila urne kɔnɔ walasa ka faso bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ walasa ka faso bɔ jɔnya juru la e m'i ka wale kɛ ne ko n ko oui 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 le président Assimi dit oui le peuple malien dit oui rendez-vous le dimanche 18 Inch'Allah an ko ko oui an m'a fɔ dɔwɛrɛ la quand je vous invite à sortir massivement pour voter en faveur du 8 le dimanche prochain, c'est parce qu'avec le oui, nous nous battons pour la défense des intérêts du peuple malien. Président Kokonga Fo, Beye Keleke, Beye Segoke Malikola, ga dimanche de Odeye Kele Yere, Domba Yere. Donc, Amtaka ok, dimanche le 18 ni Ala Sonama, parce que Anga Herani Anga Nafabo de là. Pour la reconnaissance du rôle et la valeur de nos autorités, légitimité traditionnelle. Bedebi Yeraye, nous wale nous kono dimanche. Wakati Corona Doni, yani nga bokuma la. Président ko nga segi ko ka foli ke Mali dembeye. Ko ani che aweraye, ko ani faso bara. Ko Mali ko de do a y'a fɔ an ɲɛna k'a gɛlɛya ko ale tɛ ko gouvernement tɛ ko ni y'a ye an bɛ jagɛlɛya fɛn fɛn la bi ko peuple de b'an kɔ o peuple ye jɔnni ye o ye aw de ye donc tant que aw bɛ an kɔkɔrɔ an bɛ taga et nous allons faire plaisir à nos ancêtres qui sont dans leur tombe et nous allons mener ce combat le 18 ni Ala n'a kira sɔnna ma an bɛ bɔ de parce que a ko Mali côté blé a tɛmɛna Mali kan mɔgɔ wɛrɛw de bɛ k'an lajɛ u b'a fɔ an ɲɛna a maliyɛnw a ka d'an ye bi maliyɛnw an bɛ k'aw lajɛ o fɔra an ɲɛna donc diɲɛ bɛɛ de sigilen don k'an lajɛ le 18 ni Ala sɔnna ma an bɛ fɛn yira africains na mɔgɔw tɛ min dɔn maliyɛn na hali bi hakɛto bɛ nin kan sallallahu alayhi wa sallam wa ne bɛ voter oui oui je dis oui. Rendez-vous le dimanche 18 juin. Merci bien. Allah ka Mali kisi, Allah ka Mali tanga. Merci.